ala ba fanyi aya caman da kuma min ya sahabo ka fasaman diyaye an ga famuya min yu ka boye an ga famuya amma ka dota ka dolla gosi ka dota ka wa ka dolla ile ka dobla an kan kulo sola de an kan kulo sola aga sallallahu alaihi wasallam ayinin kuma min fo abe fotogola aya fo kadaninga wa man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahum wa man abghadahum fa bi bughdi abghadahum wa man aadahum faqad aadani wa man aadani faqad aadha Allah wa man aadha Allah aw shaka an ya'khadahu akwaliga akukiraga sababu akwadi maaminu kanu ala tara kote kiyu kanu alega kanun kama ni maamini alega sababu koniya alega koniya sefe di ibu koniya ni maamini alega sababu toro o tigi ale toro wani maamin dunya ale ala tara toro o tigi ala toro de ni maamini Allah taala toro ato manchabli ala kimine ato manchabli ala kimine wa yuhadhirukum Allah nafsah okmana ala bi awma aw ya qolosi ala ka funina de aya qolosi ala ka minen ma de in akhadahu alim shadid ni alay jomne akagle adiminendo okmana ni nanane fleni hatif lillahi ibe sahabo ka pasamantiya belebele ibado alay min kuye ibado imaye kuma kono ala kra ja'ala mahabbatahum mahabbatan lahu wa bughdahum bughdan lahu kuma konna ala kra ya ko ni ye ukoniya o ya leka koniya ni yu kan o ya leka kanu ni kuma min ka bonko so أكمنا وناهيك بذلك جلالة لهم وشرفا فحبهم عنوان محبته وبغضهم عنوان بغضه صلى الله عليه وآله وسلم أبي وسنيني هل لا دنن كميما كافو كروتا دا أني كلنجي يدا وبصحابوي إماي على كرا كانوا أدرسي من بالا ويصحابو بلا جلنجا كانوا ala kira ka kuniya fana adresi be mbedu hadama denfe wo ye sahaba ka kuniya yi وبذلك إنما يعرف فضائل الصحابة من تدبر سيرهم مع صلى الله عليه وسلم وآثارهم الحميدة في الإسلام في حياته وبعد مماته أبدا مغبي صحابة وكفة من ديادهم mami mana filelike u ka ɲɛnɛmaya taa cogo ni ala kira kun b'a kɛ cogo min na ani u ka no tanune minnu bɛ silamɛya kɔnɔ n'i y'olu dɔn k'olu faamuya ala kira ka ɲɛnɛmaya la ani ala kira ka sɔma yɛlɛma kɔfɛ i b'a dɔn sahabaw ye mɔgɔ min ye o kama fajazahum allahu anil islam wal muslimina khairan ala ka sahabaw sara silamɛyaw أسلامون إسلاميا ويهرا منك أني على كسر هرلا خير جزائه وأكمله وأفضله سر بلبله سر دفله سر فسمنتي على كوكي صحابوي وقد جاهدوا في الله حق جهاده ويوسكوك دينا شرليلا وكان في منك وسكو دم ربي حتى نشروا الدين وأظهروا شرائع الإسلام واللي دينا شري كسلام شريعة وبني عني لولا ذلك منهم ما وصل إلينا قرآن ولا سنة ولا أصل ولا فرع نقول كنت قرآنكم بالسماوة على كرا قطع عنكم بابوا نيسلام يلا سلين يا بلفراي نقول كنت عنكم بايوا ودي كما فمن طعن فيهم فقد كاد أن يمرق من ملة الإسلام لأن الطعن فيهم يؤدي إلى انطماس نورها
ni de kama ni ye ni file ni hakili yere ni tlene yaye iba famu ya ko mama benno ni ye sahaba wo sogo ku awa katama u fe ku be wonyinu la ku kuma kan juguya atkila mo ko ni halina mabo islam ya kono ato berete basa nunu wo sogoli abe dilike kata mumma kadina yele ba fe ko defa oye ni islam ko mona ube ma minun fo ni na fo ka charin ko olute mai olu ta nyumanye olu e janfandi uye olu e ma nogole uye olu te danaya mawye olu dun ni nana file kata ka file kana olu de ko ala kota olu de ko kira kota o sini ngere koro jumay islam ay ngere ko ni on mi dama anta ngi don blen kuy ngo communiquer ngo binaka fo si sa mo ba fo o islam ay ngere kala fendo si ta kwanta ngi do ko kwa ngafo parce que hakilla jugutigo ali kafiru nu demi mawye femi la ngini dina en kama awa femi dina rumuzi uye ana sinsimbire uye ana tamashin uye kolu foko juguya kolu lagosi ko dogo ya foko don kala mana donc o de fo sisan o de be kesisa o kama o keba o de kama ngo hali ni mabo islam ya jama kunna ito berete doni fen folo mi ambe min ga kenika no an ko tin wala sallam soni minun dirama abele doye qur'ana atara min to ambulo ya no na ko ngana faratala qur'ana sembola o qur'ana kuma kan folo min fora ala kare qur'ana kono o jumande benaka maflasi dola ka aya folo min jigina alayhi wasallam wode iqra wa ya rasulullah ikala ogumana o doni ni wasa korotaye o doni ni wasa waso fenye o ya wasa yangan fenye wa mandon fana ganga don ka fo fefe ben non ni bake adoni ni ko fedo ikango deke wala fen folo min fori ka kirai ala bolo ya mar yala yana ka fa ka sali aka sun aka jaka aka hiji ala ko ma ko ikala muna kadanin ka anye makan dama do tomo ayawla ala karaka kumaula ani dunba nyumonga kumaula wala sa anafsa ya anyirema ani alla men baw doni ki wariyaka Allah subhanahu wa ta'ala ba fay yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajatin ala ba fay ko ala abi mu'minun abul qurata aw slamaula abi ma qurata fana aula doni mana diminuma abu ko daraja chama ogman alaka korota amba don ko bi soro doni no fessa qul hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun inma yatadhakkaru lil albab ya rasulullah ibafu yali minum baaddo ani minum ta don ko oluye kele yawa uminika ko hakli ma be wajuni ala ba fani inna ma yakhsha Allah min ibadi ulama ko alika danfin doni ma ko ni misra alaji mun amba don ko doni abi alaya sanya di mu ala sranya wodi lajini aba fani wa tilka lamsal nadribuha lin nas wa ma yaqiluha illa al alimun ay findo fani kuma koroma don qur'ana kono akoni nye kuma koroma uye islama umba fo mo uye kunga ma chaman de ni hakli fona kara doni mbaw ngamba doni fe alaka kuma koroma qur'ana kono doni mbaw de ba hakli ni nana nufle dan ko ni mi awasa
ko duniya fenye ni junkan ka nyini ni ba wasa ko duniya fenye ko junkan ke so bedam aba fanya kuma nan kun sallam al ulama'u warasatul anbiya ko doni baw olu de ye nabi mo ci tabaye muna bay nabi mo te doro meto enno be mun to enno dunia ak man nabi ñew ci femi way fem bayde afdalu an-nas al-mu'min al-alim alladhi in ihtija ilayhi nafa'a wa in istaghna anhu aghna nafsahu an kun digi baba an woni baba ne sino bama ko doni magami ko mawla nyuma mu'mina wala nyuma o doni mbagami ni mako serama aga dunin kono na abi nafa makumada mina fana ni re wasaraka wama ayre fana be kari ni ayre an wadi baba sallam al iman uryanun wa libasuhu at-taqwa wa zinatuhu al-haya'u wa thamaratuhu al-ilm ako limaniya ko allangolondo fininta ala yere ni ko limaniya tenno abe komi na ko ni fel langolonjo finite femna me limaniya ka finiye jumaye o ala yasrayade ni kera mu'mina ye fi kasra alay ko nga akam masri ye jumaye parce que ni ma langolo ni e finne bi masri limaniya ka masri o sami e mu'min de sami de malu ika limaniya masir lente ko limaniya yere nafa o jumaye ko duniya di kalimaniya nafa bo fo doni kalimaniya nafa bo fo doni aqrabu an-nas min darajati an-nubuwa ahli al-ilm wa ahli al-jihad amma ahli al-ilmi فيدلون الناس على ما جاءت به الرسل أما أهل الجهاد فجاهدوا بأسيافهم على ما جاءت به الرسل أقول ما من كسر على لني ما بلا جلني ما من كسر النبي ما قدر جلني ما بلا جلني ويدوني باو عن الجهاد كلاو كدوني باو كلاو نانا نمي ube oyira mogobla amma jihadi bagaw olu fana be jihadi ke nugam pamuru ye kira unna nani miye ko ka oyira o koro nabi ma yoy fembay kasurunya wala doni be o se mogoma o ambe wodi bina bunga jihadi fana ba se mogoma aba fanye tuni al alim aminullah fil ardi o doni ba ede alaka secretary du boloka ni kera komana nga secretary ibi kamanyanga meri tane dugutigi da ibi kamanyanga alaka secretariya min bodi mogoma ode donindi yashfa'u yawm al-qiyamah al-anbiya thumma al-ulama thumma ash-shuhada ma minun bisulma donke o nabi nyimoyi alakara so tonni kama no bora yenno doni bagaw no bora yenno ko shahidi su donc lara doye akablende mami mba yere soro fi ba fu alaka ma wore tuye o bi soro mi fe o duniya fana yo doye yastaghfiru lil alimi ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi ko fenfen be duguma kolokan fenfen be sankolo kono abela jeremba nyini ala fe ko aka ya fa doni bam aba fanye man tafaqaha fi din Allah kafahu Allah ta'ala ma ahammahu wa razaqahu min haythu la yahtasab ko emma ni Allah ta'ala ga dina famu ya famu tugorela ko Allah ta'ala bi wasa ika hamin ko bela jerenna ala bi sonyorola yeta bisigiya ko bi sonyoromina
فضل العالم على العابد كفضلي على أدنى رجل من أصحابي أقول دونيبا فسمانتيا من باي ala batuba min ke doni mbaye akwa be komi ali yere kafusa andola kelen ye cogo mina ala kira koni ni andola kelen ante kelen o kuma na danfara min be ali na andola kelen je o danfara kelen o de be doni mba ce ani batuba min be no ni ate aga batu kirido على كرامك يا رسول الله أي الأعمال أفضل؟ قال العلم بالله عز وجل. وقيل أي الأعمال تريد؟ قال العلم بالله. قيل نسألك عن العمل وتجيب عن العلم. قال إن قليل العمل ينفع مع العلم بالله وإن كثير العمل لا ينفع مع الجهل بالله. وعلى كرا أمبينينكا بارا جمان كفسا كتمي أبارا جاجلينكا أكو على دون وكو إكامبي بارا جمان أكو كعلى دون كامبو دم وكو على كرا أنكو بارا دي إكو دوني أكو أهونيا فم يقوي بارا فتيني abe mogo nafa ka sɔrɔ de ala dɔn hali ni ye baara caman kɛ ni de ala dɔn a t'i nafa o b'a yira n'an bi k'a fɔ ko dɔnni an kan bɛ dɔnni min bɛ maa se ala ma an kan b'o dɔnniya de n'an bi k'a fɔ dɔnni an kan bɛ dɔnni min bɛ yen nɔ n'a bɛ mɔgɔ minɛ sɛtana la k'i se ala ta'ala ma an kan b'o dɔnniw de ma daiman ni ala ye dɔnni fɔ ni ala kira ye dɔnni fɔ akan be doni nafali min be no ani ala ya saraya be tugu ɲɔgɔn na ibe jɔrɔ i yɛrɛ la ani o bɛ taa ɲɔgɔn kan ibe maaw bo dibila o y'i ka baara ye sunu tile ni doni fɔra dɔrɔn ala fɛ ala kɛra fɛ a kan be o de ma o de kama ala kɛra kun b'a fɔ rabbi zidni ilman ala n b'i deli i ka ne jiri doniya la o kuma n'a fɔra doni u kan bɛ o doni suguya de ma fɛn bɛɛ lajɛlen ni a fɔra ɲuman ni juguman b'a la doni ɲuman bɛ yen nɔ doni juguman fana bɛ yen nɔ donc nin de ye doni ɲuman kiri ye n'a ma ɲɛ k'an bɛ doni ɲini an ka doni ɲuman ɲini doni ɲuman o ye kiraw ka doniya ye o ye sahabaw ka doniya ye o ye sunna dunkew ka doniya ye doni jugu an ka n'o ɲini an bɛ balawo min na diɲɛ kɔnɔ bi foyi ma a se adamadenw ni kira ka mandenw ma fo n'a kɛra dɔɔni jugu ɲinini ani dɔɔni jugu kalani o masiba n'o balawo ninnu laysa fi shay'in min ta'alim al-islam wal muslimin o tɛ ala ka lakalani na o tɛ silamɛw ka lakalani na an m'o tiɲɛ ta ka bɔ an ka mɔgɔkɔrɔw bolo an ye min kɛ da kabu bolo o de ala ka kuma ye ala kɛra ka kuma ye u ka bilasirali o de silamɛ ye diinɛ ye hinɛ diinɛ don makari diinɛ don tilenya diinɛ don sabati diinɛ don diinɛ laban don bɛɛ lajɛlen bɛ kun a kɔnɔ o de kama a y'a fɔ an ka maa wele ka na diinɛ in ma ni wajibi ye min dama selen don ni kodɔn ye nin fɔlen minnu filɛ o tɛ kodɔn dɔ ye ayi o tɛ kodɔn ye silama i ka to lakun de an bɛɛ lajɛlen bɛ kun i y'a sɔrɔ ten de ni o de ye silamɛya bɛ jidi ni o de ye silamɛw u nafa bɛ dɔn silamɛya ma jidi ni muru dadiya ye koyi silamɛya jida de ni silamɛw ka tilennenya ye n'u ka alaɲɛsiranya ye n'u ka majigi ye n'u ka tiɲɛfɔ ye o de ye silamɛya jidi k'a cari n'u ka lahidu dafa ye n'u ka hinɛ n'u ka makari o de ye silamɛya dafa k'a cari
wala kalanin gumbe tande noro be kalanguna fatihu bala kuna dia bala ngani la kalani le mana ni ma site kun foyere ma site islamai fone ma min tene ayo fa ayo kan na foloce ma min tene o kafiri ni bana be islamai kono ni jorna ko ba kono ni masiba ba kono ni fana ya bilibile doy amma Allah dawaflin amma ya'malu zalimun ngale masay akwale te nyine to nyine mbawo be femin ki atanyina ko ala grade ba fanyina kwan ka salamun chari afsu salam an ka salamun chari an ka maula dumunina an ka nogoyelike an kana giliyelike ali an kala nindila salito babu assalamu alaikum ni be mogo fo assalamu alaikum ya subhanallah ala kra ko awo ko fo akuma en koroy mi akangi blamuna ikanga munde kenenu kuma ngi assalamu alaikum est-ce salamu kisra'i ne mawa assalamu alaikum salamu kisra'i bolo mawa assalamu alaikum salamu ukon na fulo a ceni bolo amma ci bolo ni ko assalamu alaikum salamu ka kisi nema uka kisi bolo ma ukan na fulo ka kisi bolo unnin ka kisi bolo uka sibi daga kisi bolo ore kaman go salama ya de kasi islamu be mini ma juli be no nye kono bi an ka jamana yire kan yamanin jamana kan iraq jamana kan siri jamana kan denmisɛnw ani musokɔrɔbaw ni nene na u bɛ kɛnɛ ma bana jugu carilen don ka kungo bula minɔgɔ bula kafiri ma so ma de abadan kafiri ma so ma kafiriw ta kɛra dɔrɔn u bɛ sigi dɔrɔn k'an fili de sisan olu tɛ se ka min kɛ u tɛ se ka min fɔ an yɛrɛ b'a kɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ ɲɔgɔn ma ya subhanallah u tɛ se ka min kɛ an na u tɛ se ka min fɔ halisa u tɛ se k'a kɛ u tɛ se k'a fɔ an yɛrɛ de bɛ k'o kɛ ɲɔgɔn na an b'o fɔ ɲɔgɔn ma o tɛ silamɛya ka lakalani ye fo an k'olu to yen de k'olu bila n'o kɛra kisi bɛ na ɲɔgɔn faamu bɛ na bɛn bɛ na lafiya bɛ ala bolo hinɛ b'a bolo barika b'a bolo a b'a cari dugumakolo kan ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء الرحمن يرحم الرحماء أقرأ بابا صلى الله عليه وسلم ko aw hine dan fewna olu minnu b'an bolo duguma yan nɔ masa min fana bɛ an a ka fanga b'an ni sance a fana bɛ hinana o kɔrɔ hinɛ bɛ dulon hinɛ de la n'an y'a kɛ ni ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn na ɲɔgɔn faga ni ɲɔgɔn duci i ma diɲɛ wa gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ bɛ jɔn ta don fo an ka hinɛ ɲɔgɔn na ala bɛ hinana a ko maa minnu bɛ hinɛ masa fana bɛ hinɛ olu de la n'an ka hinɛ ɲɔgɔn na silamɛya ye ɲɔgɔn musalaha diinɛ de ye ka ɲɔgɔn kun o de diinɛ don o kumana an b'a fɔ maa bɛ yen nɔ o kɔni an ka akida ye n'i b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah an bolo a bɛɛ de ye silamɛ ye anw t'a dɔn min ye a takfiru wa tafjiru wa tahdim anw t'a dɔn duti ni ɲɔgɔn dugu ci anw t'o dɔn silamɛya in kɔnɔ an m'o ye ka kɔrɔ an t'a dɔn anw ka a hakilila de ye maa ma fɔ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah a bɛɛ lajɛlen ye silamɛ de n'i k'i ye silamɛ ye silamɛya n'a ka kow bɛ ɲɔgɔn na silamɛ ni kafiri bɛ sigi a modeli bɛ yen.
imana ke cogo cogo ibe ala kira tilebo madina ala kira junun be madina ani yahudiyaw de be madina ala ba o min fo anya qur'ana kono ko yahudiya daga kafiri ka junga de kafiri abdala gelenka ala kira tara ku to enno ka kan nyine mo yabban ku to enno o ko islaman bebe ku kiri kono islama jamana ya korote ko ibe sigida mina ka ba kafiri be fa ka boy mama de e nyora e ka islama hakilla ko be fa ka boy ay an to donga ko o kunti kira ni kafiru so ndugu yu kan nyine mo yakay nyon kam madina yen no o yahudiyo o don kama ni ala kira ko angu be kantigi o don kama bu be kantigi be ota do aw be kuma kirila no kiri mase kanya dore be no munya dore be ulu folendo ko wala o forola ante o sila ambe min aslama ini bebe kun edebe mun edebe sabali edebe dore were ni hikmai ima jamana min nambalata ma chaman hum ya min islamai be usi yogon islamaw karamugodna mina dugula akata to na ga yeto na ga hakli na ga ma ya toya mau be don de nu be don mo wodu o gara sawo ya islama cari jamana inga islama ma cari hal an ga siguro an nan na ya no ani mugu kini tenge min ya cari ko islama ta tugo ko kayye tugo ko katlini ya kuma sahaba kuma sugumna radiyallahu anhum ajma'in kuma an ga nyogon kun aminu wa islama kringrin yana an be ko alay kili kuma wallam ni yanga kirai an be sali duru de sali an be sungalo kilin de sun an ba nyesi koron kilin de ma an be ta hiji kilin de ke alkaba kilina an be jakka kilin de bo ni yene fle ne ko islama ire juma isa nan be nani nduru inka fe wore min be no ni amasaka nyo an famu wala muna me nyonge kafiri wala mundela ليس هذا أبدا من تعاليم الإسلام ولا ثقافته نينكتو كوي الإسلام يا كلا كلامي الإسلام يا كدون كوي أبدا الإسلام يا أكا ثقافة بي العلمية والمنطقية والعقلية حجة بحجة رأيا برأي دليلا بدليل رجلا برجل هكذا المناظرة نكون أنا أنغاسر على كرامة وبك تقولي تشيني تشي يعني دون ما أبسبي نجي إيكا حجة يعني حجة بتاني يوغي دلوان بتاني يوغي كتاب بتاني يوغي وكوكم بكتاني منك جرين ناو بكو الله أباكوي sono masawo maso masawo kaso nye duru ni fanye nyogon sorola islamo kumbe sira koron ka fo nyogon mako kafiri sirambaliya okoro way kuma wurede muna an kun sallallahu alaihi wasallam idha qulta li akhika almuslim ya kafir قد باء به عدو alima an toy ko ayam bla sira tembe rajin akoni ki nyogona islama ma parce que nyode ko am bena fendu ni bla gilenka munamba ko nyogoma ka ni ki nyogona islama ko kafiri ko kuma inde kuma langulu ya ala bolo de ko dakuru yi aywa ko abi kekelin woni o koro ni ko ni mi yafo ne yafo mi mano ko ni makai mi yafo bikai o kasoro ba don an be bena kan ko ala ye kelen ye maulamin ya ka kiraye anani min ye an jina nayi sali yoro skiju yoro ake tugo sunni jaka an be jirana yo
u b'a dɔn k'o de ye silamɛya ye parce que a fɔra ko silamɛya jɔra o duuru in de kan o kama ni u ko ye ɲɔgɔn fɔngɔ ɲɔgɔnya u tɛ dɛsɛ tɔgɔ la k'a da ɲɔgɔn na o kun t'a fɔ ɲɔgɔn ma abada ko kafiri ko n b'a fɔ rawafidu nasibiyi mu'tazila dɛsɛ tɔgɔ la k'a da ɲɔgɔn na kabini ala kira tile almunafiq fan bɛ bɔ min kalama a ye nin de siran koyi a ka di ne ye cogo min ka di n ye n b'a fɔ maa min tɛ ne ta cogo dɔrɔn kafir an ko nin ye kuma jugu belebelebele mana an k'o bɔ an ka kumaw la o t'an ka hakilila ye t'an ka hakilila ye an bolo silama bɛɛ silama fɛn bɛ yen nɔ n'an ma ɲɔgɔn sɔrɔ a la an tɛ dɛsɛ tɔgɔ la k'a da i kan o de ye sunna ye fana mun na sunna don kabini ala kila tile minnu kun bɛ yen nɔ ni aya yɛrɛ jiginna kan k'u kɔfɔ tɔgɔ wɛrɛ bɛ yen nɔ a y'u wele o la ka caya hali n'an b'a faamuya a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko o ye kafiriya ye o tuma na takhallafu bi akhlaqillah an ka akida ye maa b'a bi ɲɛsi kɔrɔw ma ka sali ala kama an ka akida la anw bolo an t'a fɔ ma ko kafiri mana an ka ɲɔgɔn minɛ nin kan a tɔ bɛɛ lajɛlen o bɛɛ ye dɔwɛrɛ ye n'i ma don ala ta kan i bɛ taa ibilisa ta kan mana ko bɛ taa n bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen aw ye ka kuma jɔya an karamɔgɔw bɛ yan nɔ n bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an bɛ kɛnɛ min kan maa min y'a sigi maa min m'a sigi n bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ lajɛlen bɛ sababa ma ala ka bɛɛ mako ɲa an ka diɲɛ mako an ka lahara mako ala ka bɛɛ ɲa su in na barika kama maa min bɛ mawuludi kɛ o maa min tɛ mawuludi kɛ o bɛɛ kɛra ka manton de bɛɛ kɛra ka manton de i se kɔni t'o la bɛɛ kɛra ka manton ye an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ bɛ sababa ma ala k'an bɛɛ kana ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye ala k'an bɛɛ ka laɲini sabati ala ka barika don kow la an bɛ fɛn min ye lahara n'an ka hɛrɛ b'a la ala ka d'a ma ni ala ka jɛ n'an ka hɛrɛ t'a la ala ka yɔrɔ ma janya na k'an yɔrɔ ma janya la an ka hɛrɛ bɛ min na k'an ni o ɲɛsin ɲɔgɔn ma k'o nɔgɔya n ye k'o d'a ma lafiya kɔnɔ ni kɛra barika ye an karamɔgɔ Mamadu Sɛkana an bɛ dugawu ɲini a fɛ an bɛ dugawu k'a ye a n'a denw Sɛkana den bɛɛ lajɛlen ala k'u dɛmɛ ka sini kɛnɛya di ale yɛrɛ ma ka barika kɛ du in na ka barika kɛ du in na k'an n'u kisi k'an n'u tanga silamɛw ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ye jamana min n'an b'a kɔnɔ ala k'a sumaya ala k'a sumaya k'a sumaya ala ka bɛn don a kɔnɔ ka hakilisigi don a kɔnɔ ka ɲɔgɔn faamu don a kɔnɔ maa minnu bɛ juguman ɲini ka taa jamana in ma ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma ala ka hakili ɲuman di u yɛrɛ ma ala ka hakili ɲuman di u yɛrɛ ma ala k'an bɛɛ lajɛlen to kiramantɔnya ye ala k'an balo silamɛya in kan ala k'an faga kan ala k'an kuna kan k'an kɛ ala ka jɔn ɲuman ye k'an kɛ kira kanuba ɲuman ye ala k'an kɛ kalanden ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye balima ɲuman ye ni kɛra barika ye an ka su minnu taara ala ka yafo bɛɛ lajɛlen ma ka yafo silamɛ bɛɛ lajɛlen ma mumina bɛɛ lajɛlen ma ni kɛra barika ye wa sallallahu wa sallim ala sayyidi sadat wa awwal ta'ayyinat alladhi tafarra'at anha al-jam' wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-'azim inna allaha wa malaikatahu yusalluna يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. بكرموفو مولي مندو كدا أكا لسلين نوكا أي كمان فو أكلين جلين ببي سوما سمبو اللي ألكا أتوحكي الله دسكون كاملا لك باران وانو يا ربي لك باران وانو يا ربي
ma ga kuma da kuma kene sababu ni an fara non ga kene ga o ala kira kanu de o ala kira kanu o ye dama ko kerengerne ne ni ni islama bila jelen fe ala kira sallallahu alaihi wasallam dondo aka naka sahaba sigle budala modun nana ay kan korfa sahaba ko ma ko aka kamaji ko ayin nana kana ala kira sallallahu alaihi wasallam ya kan korfa ko mo dike mo do fi bukan la ika barati ku ka barala ko ika bara min ke te ka ngonke logo ni kadi ala kira ko ma ko idi fara mo kan ni kero fe ne mo mi kan idi fara otila mo ka abiru wa dola kafo abe mo do fe nga ubika bara minge aga bara ti makula wala mayal haqbi ama kula barala ako anta muhammad ababta abiru wa dola ko oyi ngalike afrika riwa folo min fo do e bizar garwaye do e awari wawero wa yadu wa dola ka fo ko yala qiyama bi juwati jumai ako yala mu labai ako ma sali chama labai wala su jamani mu labai fo amana ke nde ala fe mbakira fe ako yi fara mo ko ni ikero fe ma ba ko ma fula afle ke minka ninkini na nyona sigili ka mola su ala kira kanu ka kerengeni ni mo min nyine du salama bila jele fe ikado ka foko islamu kan lazimi fenwe anga hakki tola ka akira yere jati kan kama onyunon kan kanu fembare oni bara sanatikile kanu bara kanu tamansido de kanu ndi idiskuna bara ni wata mansido la de gili tuli o tamansido mana aya kana miman kam kanu ndike sabuye ka fusantiya bade di arama demma ka ifara ika singa ndunga bika sinma minun ka du froloka aka chala fere be daraja min ala botima anya mafla ka bukhari an muslim ka fara hadisi salim to ka fuko abu talib ko mamini abbas yala gara ni ka bama ko kasai de ni ala gara jabi ko fi tahadahi ka tasma yoro ndogomando de la tasma yoro ndogomando ka bo de la ko ni ne kunti ka ku meke fi daraki lasfal min an-nar wa ale munye ayo no yenda ma ayo fasan de soro ni munye mana fasara to yi kale ka tasma no ya ka de to ka ni munye salite de amasali sunte amasun limanate amali manaya mais hadisi abe bukhari la si chama yoro chama abe muslim la wa muslim bi ahmad faraya adi o du chokola ka fara hadisi kitabu toka kon min be ko ni ka jira wala dara ngala kira kan sallallahu alaihi wasallam min nafasu la korote anga silama ya barato to anga jesidu kira na ni fefe anga barakina bela jile am fudante ka bo fimu te mango bela jile to alaga limana da ma rabbi alaka no fitugun wa ma rabbi kanu alaga sabadan da sukuna an gumba fe ka kalamu ga kuma kun ce ni da kuma kalami wani assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ambe mi koro di sona mane أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم سلام نعمل الله ما الله كده ركم ما ير الله هرم كان مسبل الله كانوا بيتو الله هرم نعمل الله كا وقت سمان يرانا سانجمان يرانا نمبرنا الله كان مسألة كان سطرة
an karamo mun ni siren giranna alaka hinula alaku dayoro sumaya alaka nyiro nya kakaroma vraiment an goni sun jalen do bi kadaga maulud do anan karamo wana jinno an da jalen sigilen be kene kele ga vraiment an sun jalen do an wasalen do agona o alaka kanu ya faranga alaka sallallahu alaihi wasallam alatu yem mo yemin jugutu ga kadane bela jelinka ala ya danka dan jonya ka daga jugu faranya ogun anga alla dige ajugu banununa safar bidiye yuko ko alina mashi min jo kan ka ala kala sallallahu alaihi wasallam ala ya rubu abidan ga kira to ala ko wa innaka la ala khuluqin azim ko ikra a ebe juga jugu no ka bonde ashidu ko kala kala jugu ko qur'ana de aga jugu qur'ana de aban kanda ashidu biga kangara ka kira ka jugu ma ko jumele qur'ana la batuli katini qur'ana ka ayanya mrani ni ayan kuma ne ka bishe munuma ka jugu ngeli ke ni kuluye qur'ana ko min kan ango ke ay ko min mai ka ayo maje ka bo ma ode ala ka jugu ode qur'ana ka jugu ode awe ka yang ga sai fana ka jugu ni ka sirgo ni ayan gorola ko kira tumbe ya maru kan la batuni qur'ana de ko admalla farli to ni qur'ana ta de ko ala ya ke adan jugu yere de ko kubana anya maru kan la batuni gele fu ta ala kara yor abara adana kan ne ko abai ko kuna ko abdullah ibn umar ma kira ga mahmudu funya tawrata kununa ako na kira mahmudu lu tawrata kununa ni kanna ga mahmudu ko an kono fana ko to mi abi tawrata kununa to ya tele ko ya ayyuhan nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil mu'minin ko nabi mabai an yi kike shiraye yin sun ya ba kike baba ba kike tangaraye ko jume kambalu nga joye yenga chide ni to wele ko mami mo kelele ale alaka ma ke mami bisuka bo ma jugumante ma ke ni ma ngo manganji mo kan lo fe ko nana ma ke ni mo juguman sara ni jugumai nga alibi ya fade kai ki makoto ko ala de dine jeyren tele ale de fo mo ka ko la ilaha illa allah ya ali muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ala be nyewyele na ni mun ni fiye tawye ka to da na ya mun de fiye girmi ka dusmuna ile da sun da sole dundu kuma hamdu ga mahmud ne tawada kitab ko na kuma la ni kana da jugo ban uniyan kuma karmo ya ko tuwa minna ka jo ni mai da ka alaka ka jo ni mai da ka alaka dan jonga jo ni ma ka fa alaka ode ka sharia ka kiru be yawaya ni je yani yere die ka tarol mako koran da nan yila sharia ka kolye nuna ala ya mari seriye ni suye ni jaga yo nuta naye ibu be yawaya ni su gon farlen be nuye kwa joni ka fara moga ode ki ka toro ni ka bo mohoma ka sama ka toro ka ki ne da bila moye kane dimi mo koro kuma ko ne ka fulenna kala da tin kai ka ne bila jela ga jogola ko an ga kala da ya ka jugo ba dun ala ka ko no ya anye ambe bila jele fu ambe ya fanya ala ga ya fa bila jele ala ka musa sabrana allah ama khalifa marbi amba ala fe ala ka shijere kala adama ala ka antu akofe ala ka ando aka tanga ko na amba bila jele fu wassalamu alaikum Assalamu alaikum. Karamɔgɔ ko k'u b'a fɛ ka a ko jɔya. Sini juma ye. N'a fɔ cogo min na kitabu in a jɔra a camancɛ la. A bɛ ɲini lamɛnbaaw fɛ ani kalankɛlaw fɛ vitres k'a daminɛ walasa u na tila ka bɛn ni midi ye. Sini ye juma ye waati kɔrɔnen dɔ fo ka ba kɔrɔnen dɔ. Vitres fɛ lamɛnbaaw ani kalankɛlaw a bɛ ɲini u fɛ u ka ɲɔgɔn sɔrɔ guaba kɔrɔ maludu guaba kɔrɔ ka a ko
kota ka ana se ka ban ka bɛn ni midi ye o kama karamɔgɔ ko bɛna dugawu kɛ bɛna min fɔ bɛɛ lajɛlen ka kalan bɛ k'i ka haminɛ don a kɔnɔ ni ala sɔnn'a ma kira barika la bɛ mako bɛ ɲa bɛ dugawu kɛ minnu fana tɛ yan n'u ŋaniya bɛ yan ala ka minnu bɛɛ lajɛlen mako ɲa kɛrɛnkɛrɛnnenya na minnu bɔra fo yɔrɔ janw na dugu janw na ka na minnu fana ye dɛmɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya na dugawu bɛ k'u fana ye ko bɛ ka alifatiya kalan sen 4 ka qul huwallahu suran kalan sen 11 ka sali ala kira ka sen 11 bɛ k'i ka ŋaniya don a kɔnɔ i bɛ ninnu kɛ ala jaati kama mana k'a ɲini ala jaati fɛ a k'i mako ɲa ni to in barika ye ni ala kɛra barika ye ayi bisimila وما به إلا الدرية تولي وما به أصل عادل من جميع خيراته الآيات والرمات اللهم صل وسلم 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 على سيدنا محمد الذي تلهد به أغلى شهرين ذكر وتقدم الحاجات ما للرعاب وشنغواتب واستشرق الله عنهم بمجيد كريم وعلى آله وسلم في كل ما تولم كأراد كل معلم لك إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم صلى الله تعالى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم اللهم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات والأرض من ذا يشفع بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يكون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما شهد الله أنه لا إله إلا هو الغفور الرحيم قل اللهم ارزقنا من تؤتي من تشاء وتنزل من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بالأسباب ترجي الليل في الليل وترجي النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء وغير صابر. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له بسم الله الرحمن الرحيم من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في الصدور. أرسل صلاة تنجينا بها جميع الأهوال ورحمة تقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها الصلاة وتصل من جميع الخيرات من هذه وأنواتك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر جميع المسلمين والمسلمات والحمد لله يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما هو الخاتم الناصر وناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سيدي عمر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صل سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.